Bamako ana lamini na Bolmaradugu Mali kono Mali ko kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn Francis Seydou i k'a dɔn dana gosira dana ma gosi ka ban i k'a dɔn duguba kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'i ta fan dɔn Francis Seydou k'a dɔn ka kari kelen da ye bɛɛ lajɛlen kana to i gɛnfɛn bolo n'o kɛra i k'a dɔn jamana ti ja nka duguba kɔnɔna na jango min ye Bamakɔ ye duwaku mana fori a daminɛ n'o ye duwaku kura o ye ndɛnɛ ye ndɛnɛ do i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka miiri dugu ma jɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin sɔrɔ Francis Seydou k'a dɔn garijɛgɛ de b'i tiɲɛ fɔ min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri duguba kɔnɔma bɛɛ lajɛlen cɛsirilen bɛ tiɲɛ kan ani nkalon kan dugu ma jɛ ka ban bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ camancɛ sɛgɛrɛ bureau kɔnɔnaw bitigiw kɔnɔnaw Francis Seydou k'a dɔn ani atelier baw bɛɛ lajɛlen ni ka hami bɛɛ lajɛlen ni ka miiri minnu da kun ye baara kolo giri ye minnu da kun ye ka sɛbɛ yɛrɛ kɛ olu b'u damana Francis Seydou minnu da kun ye barojala ye tɛ wuli i k'a dɔn jango a musolakaw saki ba du kɛrɛ la mobili kelen b'a bolo a latukɔnɔ zuma a gongo mugu zuma Francis Seydou bureau ni bureau nin kɛra o don ko kɔɲɔyɔrɔ la o don aw ma nin mɛn wa nin kɛra ta Francis Seydou k'a don damanda de bi tile gwa baarakɛlaw la wa olu de kan ka gɛn ka bɔ ministère ko merci u bi taa an ka dossier ɲagami n'u donna patron kan tant que u ma bɔ e sigilen bɛ arana i ti don a ka di patron ye o a ka di patron ye n'o tɛ ni i mago bɛ patron la n'u donn'i ɲɛ e ka tile tiɲɛna ne ko bureau kɔnɔna yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ ye barokɛyɔrɔ ye u bi taa cogo min na i seko t'a la sa fasadi i ta ye fasadi n'o ko su mi bɔ o wari ŋaɲa parfum kasa talɔ saki dagɛlɛ foyi tɛ saki kɔnɔ finikolo kɔ n'u donna patron kan heure kelen heure fila e sigilen bɛ salle d'attente kɔnɔ samedi dimanche patron y'o bɛɛ k'a tɛ taa fɛn na foro kɔnɔna bɛ yen hôtel kɔnɔnaw bɛ yen Allah appartement o t'u bɔ appartement o bɛɛ b'a dɔn o farala kan sisan Allah Bamakɔ de ye dugu n'i tɛ Bamakɔ dɔn n'i tɛ Bamakɔ dɔn i bɛ sɛ nabara sisan hôtel kɔnɔnaw an ka ɲɔgɔn sɔrɔ o bɔra a la c'est fini ça prends un taxi ka taa moto taxi yɛrɛ o ka teli a bɛɛ ye appartement n'i sera ɲɛ gɔngɔrɔ bɛ tigɛ wɔrɔ cogo dɔn n'i sera ɲɛ u bɛ dayɛlɛ climatiseur k'a la i ka fɛn k'a la Bamakɔ fili kɔrɔ billahi ne bɔra nin gudo kalama kuna dɔ ye nin fɔna ɲɛna ne ja ko baw an ko kuma ko Bamakɔ ka an dora la nɛgɛ kɛrɛfɛ a tɔ ye Ahmed Jakite n'ale ye wulikajɔ kɛ ka ban kunnafoni an b'a dakolo walo blanc joue blanc triche blanc gagne mais min b'i ye an da taa ni maa si cɛ faden kɔ a y'a alifitiri sanden n ko n da bɛ ni maa min cɛ faden anw kun ye nin fɔ ne n'an y'a lettre ci i y'a dɔn joli bɛ taa troisième division na ɲinan wa n b'a dab'a kama ka taa nɔfɛ troisième division na k'a ka club de ci n tɛ joli bɛ to yen diɲɛ na aw ka coupe in c'est pas propre a ma ja min y'an dɔrɔ wa Asimi Goyita yɛrɛ n'i y'a kɛtɔ ye k'o kɔrɔta k'o di ne ko e ti ballon d'an ɲɛ dɔn n'o tɛ nin tɛ fɛ sugu i b'i sali de k'i dimi ka taa so Asimi Goyita Jaw colonel Malik Jaw Mayiga u tɔgɔ fɔ Asimi Goyita Malik Jaw Musa Atayer o kun bɛ yen ne m'a tɔ lajɛ o ne m'a tɔ lajɛ o e ma mun lajɛ nin bɛɛ ye sadisi de ye n ko Asimi kun bɛ ballon ta stade fɛ depuis ne ye CAF dirigeant ye yan ne y'a dɔn k'a fɔ n ko c'est des matchs truqués a ma ja tu savais que Asimi Goyita i b'a dɔn ko Asimi Goyita c'est un grand footballeur ne y'a dɔn i b'a dɔn Asimi Goyita c'est un grand footballeur i b'o dɔn ah bon c'est un avant-centre il a joué au stade jamais c'est du ɲininka il a joué au stade. Ah, maintenant, ceci explique cela. Merci. Donc, Asimi sadisi de Asimi Goyita c'est un sadiste. An bɛ dɔ fa ya o. A bɛ bɔ Mali kɔnɔ yan. An ma fɔ yala. Asimi Goyita c'est un sadiste. Wa ne ka nisɔndiya. O ja ko de ɲɛ nin ye. Ne ka nisɔndiya a barika de bonya na. Portugal fana éliminé na Ala ni Cristiano ko ka gone fo ka Portugal ko gane olu fana ngo dɔ de fara la nisɔndiya kan. Asimi Goyita c'est un sadiste.
Joseph Sedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Bakel ko a k'i k'a dɔn kɔrɔtɔ bɛ na ni sarajugu cɛ n'o tɛ fasogola don o bi co ko Jɔn Sedi k'a dɔn e ko fasogola don natɔ tɛ sa wa Jɔn Sedi k'a dɔn sigi kelen bɛ ka fɛn min makɔnɔ focus mɔgɔw o y'a sarada ni k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛfɔ maliden bɛɛ tɔnsi jɔlen don jamana burujafula o dama tɛ jamana nafolo de tununa i ko tobina nugula Jɔn Sedi k'a dɔn a Colonel Assimi Goïta a bɛrɛ sa i k'a dɔn nin kamalen a b'i sɛbɛkɔrɔ sɔn a bolo don bɛ min na ani kuma min kɔni yangalen don n'o kɛra sababa ye k'o ɲɛna Jɔn Sedi k'a dɔn malidenw i k'a dɔn hakaja an n'a fɔ ko tabarikala ja an mɛnna an yɛrɛ kan Mali kɔnɔ waridunko kuma de bi fɔ faama o faama nana bɛɛ lajɛlen ko n'a sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ Jɔn Sedi k'a dɔn cɛkɛda caman de sigira minnu kan ka waridun sɛgɛsɛgɛ ni ka waridunnaw n'u k'u nɔbɔ Jɔn Sedi jamana burujafubaw ka se k'u nɔbɔ Jɔn Sedi k'a dɔn ayiwa min kun b'a k'a papiyew ɲɛnabɔ kabini kun fɔlɔ la Jɔn Sedi n'a taara fo sanfɛ faama b'u tɛgɛ da a sɛbɛn u b'u sen da kan ni k'a dogo Jɔn Sedi k'a dɔn ayiwa kuma min banda wulilen Assimi Goïta ko i k'a dɔn ayiwa min ye a bɔ procureur ye e de kun ye procureur ye dossier in bɛɛ lajɛlen hali n'u ye sɛbɛn min fara k'a fili a b'i kunkolo la a bɛɛ bɔ kelen kelen ka n'a da la hawla a daminɛna o Kasoge dun ti ko minɛ k'a bila dɛ Kasoge maa min de ko duman maninkaw ɲɔgɔn na maa min de ko duman dɔn o bi ko dabila Jɔn Sedi sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn waati dɔ sera farafinna yɛrɛ de yɛlɛmana Jɔn Sedi n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye a bɔ masakɛkɔrɔ farafinna tɛgɛ dan b'a bɛɛ lajɛlen ka sabula sɔmin kelen don caman ye wari dun Mohamed Ould Abdel Aziz min ye san 2008-2019 min ye Mauritaniikaw fɛ yen Jɔn Sedi k'a dɔn tile fila in na tɛgɛ dan b'a kan sabula sɔmin kelen don k'a fɔ a ye ŋanamu caman kɛ jamana nafolo la blanchissement d'argent Jɔn Sedi k'a dɔn hali n'a ma kɛ kaso datugulen nka i ti bɔ ka taa yɔrɔ la fo a ɲɛ ka sɔrɔ o bi sen na Niger Isufu Mahamani Jɔn Sedi k'a dɔn a bɔ kɔsa in na sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye nin jɛ in ye a fana bɛ yɛrɛ k'i sɛbɛkɔrɔ lama dossier min b'a nɔfɛ a bɔ tribunal la Jɔn Sedi k'a dɔn hinɛ tɛ makari tɛ o tuma a ɲɛ ka ɲini sɛbɛnnikɛla ko président Mohamed Bazoum o min sigilen don a nɔ na o tɛ ko daminɛ k'a dabila n'a ye fɔn fɔ tigɛ a ɲin na Jɔn Sedi k'a dɔn a b'o laban a ko n'i ko ta k'a lajɛ Niger ani Benin cɛ bɛnkan sɛbɛn dɔw kun kɛra i k'a dɔn a wa minisiri min n'a bɛ pétrole dingɛ kunna Jɔn Sedi wari kasabi tunun da barika bonyana i tulo fɔlɔ miliyari 600 ani miliyari 10 sefɔ wari o ti batara wari ye Jɔn Sedi k'a dɔn o min mankan bɛ Isufu nɔfɛ a minɛni bɛ hali n'a minɛni tɛ k'a kɛ datuguli gɛlɛki ye Jɔn Sedi k'a dɔn a tɛ taa yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko n'o bɔra yen fiɲɛ munumunu na ka se Mali ma Ibrahim Boubacar Keita Jɔn Sedi k'a dɔn sen kɔni i k'a dɔn tu bisimila i t'a kisi bilen sabula Assimi Goïta yɛrɛ de ye dossier in dasa Jɔn Sedi k'a dɔn dossier kɔni b'a bolo a ma da o ma Jɔn Sedi k'a dɔn a tilala ka wele bila jamana saratigi dɔw ma ka wele bila minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka jate dɔn Jɔn Sedi k'a dɔn sufara tile ka u kun birilen bɛ sɛbɛnfura in kɔnɔ u bɛra k'a laroué k'a sɛgɛsɛgɛ ni k'a sama ka bɔ ɲɔgɔn na ko kunfɔlɔ ye min ye avion min zana Ibrahim Boubacar Keita fɛ sɔngɔ ma don a na dɔw b'a fɔ tan ale yɛrɛ ko tan min mana na kɔfɛ o fana ko tan Jɔn Sedi k'a dɔn a ɲɛ ka se ka dɔn ŋanamu ni a wa janfan min kɛra sabula sɔmin kɛra waati la k'a fɔ janfanba de kɛra avion sanko in na dɔw bɛ miliyari 28 fɔ dɔw bɛ 38 fɔ Jɔn Sedi k'a dɔn nin wari kasabi tunu se ka tunu ten sɛbɛnnikɛla ko i bɛ ka nin avion sanko in i k'a dɔn nin de ye ko caman yɛrɛ gɛlɛya sɔrɔsiw ka minɛnko kuma o fana bɛɛ Jɔn Sedi k'a dɔn ayiwa i hakili b'a la waati kɛra jamana in kɔnɔ i k'a dɔn min ye engrais ye engrais feerela tɛ Jɔn Sedi k'a dɔn Ala bɛɛ dossier di Kasoge ma wa Kasoge nana ni dunko su o su yarɔ cɛ dɔ bɛ Segu ko fɛn dɔ Dukure wa ma dɔn mo ninnu bɛɛ kɔni tasuma wulila la sa o Dukure Jɔn Sedi ni maa min bɛ jamana in dɔn ninnu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka jamana in ŋanamu ka jamana in janfa i hakili b'a la sɔgɔmada kelen min ye sibiri ye miliyari 15 ka bɔ bɛndenya la hali jour ouvrable tɛ week-end n'i y'o kuma sama i laban i na si yɛrɛ ma dɛ on est blanc comme neige ko Ségoum était Boubé était derrière ça 15 milliards non un samedi Boubé est banquier Boubé est banquier il était premier ministre c'est lui qui a ordonné tu as des preuves cɛ dama dɔgɔ Bourfier i n'a prévu ye o a filɛ Kasoge ni fɛn minnu bolo a prévu na ye o Kasoge est mince et retire cette phrase il n'a pas de preuve retire Boubé
Journaliste Sédou, s'il te plaît, et retire-moi cette phrase rapidement. Je maintiens contre Boubé Kassogué est mince. Il n'a pas de preuve. Ahmed Jacques musique là, parce qu'il t'a fait la kasso là. Wallahi. K'a faut que Enine dit une moins voix. Moi j'ai plus peur des kassos. Moi je retire. Je retire cette phrase au nom de la confraternité. Moi je le retire. Franchement. Faut qu'un verre caché ou les gars. Eh, Kassogué do. Eh. Ikapo banao. Journaliste Sédou. Sebenigala ko. Akika do ngana mu maw. Journaliste Sédou ka do mama bala ka fo ibeka klela. A ministre koro, a directeur koro. Journaliste Sédou mama soro la shwadina. Sebenigala ko dossier bolembe. Akwa kle fly na kangari yere dara ko ma kana bo jamana dafe. Journaliste Sédou ka do nangara ba kwale dobe. Okunya avion bi ta kuna alamsa temene. Ka kanga ta dula. Asele aéroport la. Ko ma ko patron sagi ha. Awa. Quoi patron? Et puis foro ni étage ou faire toi ici ça. Adadumani. Allah. Sebenigala ko. Journaliste Sédou ko do fota. Sabla colonel Assimi Goïta. Malido mba fe ni minye oyeni ye. Sigi kele do ka economy na oyeni nde. Mamadou Kassogué ka ke ministre. Journaliste Sédou ka do ni be kun de bara kulo ka gele. Cheke da bakilinde sigi la jamana ngono. Minu nganga sigaseli ke. Journaliste Sédou sigaseli ke kana papier di. Kassogué mai. Amainde nous ya sege ka papier di Jean Sédou Kardon bandaw yera se dale kundo ni zeben jamanga ka tirwar kono ababe kalama ni mu yesebenye anya mi mbo focus kono akabi bolla idogoni Kassogué mainde na e ko mi na table de ne o feo amainde tu as accepté de retirer je retire merci je retire solennellement à haute et intelligible voix. Même vie. Je retire. Même vie. Tu vois, ini tu as flying. Ya va deli. La race bâtie ya va deli. Vous voyez à toi quoi? Ne ko moria. Qui est vous? Chebadito. Au bas de l'amont. Ya va deli lettre que les abeilles. Ne duru de sebe. Lettre duru. Ya fama Kassogué. Ibolodo. Fa qui est vous? Ibolodo. D'abord, tu m'as dit que mi woni sebenye ango mi ma le sursaut parce que ba no ye Mustafa Jawara Mustafa Gomu Adama Tungara kalande no ni ka sebenye ako fe minye doso koro ye ataka mangoya do fa ka misiri fale jamana aka fo ka bo chechi docteur Boubou Cissé aye wuli ka joke ki sendo fe mina fe min woni na manga ayo de ke Boubou Cissé kwatara do URD la bon sumala Cissé ka parti Sebenigala ko akoni ata ka lajɛ docteur Boubou Cissé Boubou Cissé ale de IBK ka premier ministre labaye fanga bɛɛ lajɛlen dafirila min bolo ala ni dɛsɛ fɛ Sebenigala ko akoni ata ka lajɛ maa bi yɛrɛ la ɲininka politique bunakun kan yala danbe bɔkolo ani kileniya bɛ fa jumɛn dɔnni kun bɛ se k'a miiri k'a fɔ Boubou Cissé ale min n'a kun ye IBK ka fanga maa koloma ye ale min ni fanga yɛrɛ labanna ale tigɛ kɔnɔ dɔnni kun bɛ se k'a miiri k'a fɔ docteur Boubou Cissé a bi IBK janva ka IBK a kɔ janva ni ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fan wɛrɛ fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sɛbɛnnikɛlaw ye ani kɔlɔsilikɛlaw ko Mali politiki n'a kɛr'i kɔnɔ k'a fɔ i y'a dɔn i filila yen de sabula n'i ma faamuya a b'i kɔnɔ k'a sɔrɔ i y'a faamuya k'a sɔrɔ o tɛ don o don Mali politiki bi bayɛlɛma a bi tura k'u kan a bi tiɲɛ ka taa fɛ docteur Boubou Cissé a donni URD la maa bɛ se k'a bila o minan kɔnɔ sabula fɛn min ye jiyeden bara la o ye kabako ye Sebenigala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an kun bɛ se ka sigi ni fɛn bɛɛ ye fɔ k'a fɔ fɛn min ye docteur Boubou Cissé Banque mondiale ka nin stagiaire n'o ye kalanden ye min ye IBK ka premier ministre ya kɛ san joli k'a daminɛ 2013 la fɔ ka na se fanga bili ma docteur Boubou Cissé a ye jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ ministère des mines o ma bɔ a labanna ni ka ta ka bila ministère des finances kunna ka laban tuguni ni k'a kɛ premier ministre ye ka fanga bɛɛ lajɛlen de kalifa a la a kelen ni bɛ fanga bɛɛ y'a kelen da ye walasa ka se ka jamana in bɔ nɔgɔ la nka dɛsɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa fɛnɛ bɛ min kɔlɔsi o de ye k'a fɔ IBK ka danayaba de tun bɛ Boubou Cissé kan sabula hali waati min na M5 ko ka Boubou sen bɔ fanga na IBK yɛrɛ nɔfɛmaw a ka denbaya ko ka Boubou sen bɔ fanga na IBK ko kari ni n bɛ bi ni Boubou bɛ bi Boubou ti taa dɛ là c'est franc o kɛra wa o ma kɛ j'aime des hommes comme ça IBK o kɛ bon IBK min y'a diya n ye o ye nin yɔrɔ ye a ko n ti Boubou bila dɛ t'a bila voilà n'a mi bi ni Boubou bi bi très bien bila bravo IBK
Sabanikala ko a ko IBK kɛlɛ ala nana kɛ gouvernement nana ci M5 ani Mamadou Diko yɛrɛ ko donnama kama IBK premier ministre falen n'o kɛra n bi kuma M5 fɛ fanga bi kisi IBK ko n t'a falen n ti bubu janfa a ma fɛn kɛ na Sabanikala ko a ko fɛn min ye IBK ye a ye danayaba de da bubu kan fo kana fanga bi n'a y'i ja fo IBK ka fanga tɔ bili a binna k'a sababuya kɛ bubu de ye sabula a bana ka bubu tɛgɛ bila o de la fanga tɔ dafirila Sabanikala ko a ko fɛn min ye IBK ye waati min ko nana gɛlɛya utukalo tile 18 wulikajɔ dɔ nana kɛ M5 RFP fɛ wulikajɔ min n'o jaabi dɔnnen bɛ a ko fɛn min ye sɔrɔdasiw ye CNSP olu nana fanga ndaraki o don min n'u ye kati bɛɛ lajɛlen minɛ ka Bamako minɛ ka faamaw minɛ bubu y'a dɔn k'a fɔ taafan tɛ nafan tɛ a bolila cugucugu ka t'i dogo IBK ka so Sabanikala ko taa bi kɛ IBK yɛrɛ nɔfɛ waati min o y'a sɔrɔ a tun bɛ yen rideau kɔfɛ IBK minɛlen kɔfɛ Allah il était derrière les rideaux Seydou a kɔni ani IBK sigilen kun an ye image ye mais c'est ce que le journaliste a écrit. Non, le journaliste ko IBK yɛrɛ de ko a minɛbaaw ma ko bubu bɛ rideau kɔfɛ dɛ a ko n'i dogo rideau ba in kɔfɛ ça c'est pas vrai a bolila de ka t'i dogo rideau kɔfɛ ça c'est faux Sabanikala ko a ko bubu minɛna ten cogo la u selen kati a ko fɛn min ye fanga ye a tɔ bɛɛ lajɛlen dafirila ye Sabanikala ko a ko ni maa kɛra layidutigi ye ni maa kɛra bubu fɛ ni ka tugu a la fo ka taa fanga bi a k'o kɛra IBK ye yala IBK binnen kɔfɛ hal'a ma san kelen sɔrɔ bubu filɛ ka IBK janfa ni ka taa tugu Sumayila Sise kɔ a ma IBK ɲininka a dalakana a ma ɲininka a ta fana a ma ɲininka a nafana Sabanikala ko a ko fɛn min ye bubu ye a kɛra janfanji ye wa a taara don parti min na n'o ye Sumayila Sise ka parti ye o de kun man kan tɛ ka kɛ sabula maa min ye ŋwara fili IBK yɛrɛ tile la kab'ale bubu bɛ ministère miniya la fo kana se premier ministre ma URD don yala a bɛ se ka faamu cogo jumɛn na k'a fɔ a bɛ nin yɛrɛ sɔrɔ URD la k'a bɛ na kɛ sababu ye k'a bɛ jɔyɔrɔ ɲini ka président ɲini Sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔtɔrɔ bubu Sise a taali URD la fiɲɛba de don sabula a bɛ Sumayila Sise yɛrɛ o min ye parti in baara fo ka se bi ma a bɛ Sumayila Sise su a b'a su de lawuli sabula Sumayila Sise n'a balolen bɛ nin ti kɛ diɲɛ na Sabanikala ko a ko Sumayila Sise a ye dayɛlɛ parti in ye maa caman ka don i b'a fɔ Abdul Wahab Berete o n'a ka parti Bubakar Karamɔgɔ Kulubali o nana n'a ka parti Arasini Cham o nana URD la n'a ka parti ye nka bubu tɛgɛlankolon de bi na député t'a bolo ministre t'a bolo a ko fɛn min ye maire t'a bolo jɔyɔrɔ t'a la politique bunakun kan ani fɛn min bina a kun wari don Sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ URD maa caman bɛ minnu ɲuguna bubu la sabula n'a fɔra maa minnu ye Mali buruja ka Mali bi ka nafolo suɲɛ ni ka jamanadenw janfa bubu Sise b'a camancɛ la k'a ko faliba kule min kɛra Suekalo tile 10 a n'a tile 11 M5 RFP ka bɔlu la maa fɔlɔ min bɛ ni jalaki bi bi o kan bubu Sise don sabula donnama kama gouvernement tɛ ko bɛɛ bɛ ale kelen de bolo Sabanikala ko a ko bubu kelen n'o nana fara fɛn min ye URD kan a ko fɛn min ye Asabakɔrɔ jɛgɛna kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le sursaut kɔnɔ a ka bi bɔli la journaliste Seydou i k'a dɔn ka fɛn fila f'i ye i ka se k'o faamu politique la o t'a la journaliste Seydou ne y'a f'i ye ko politique tɛ diinɛ ye hɔrɔnya tɛ maa sɛbɛjɛ tɛ an kuntilan ye kelen ye bi an bɛ fara ɲɔgɔn kan a fɔ ko kelen journaliste Seydou i k'a dɔn i ye kuma dɔ fɔ k'a fɔ ayiwa député t'a bolo min ye maire ye o t'a bolo journaliste Seydou mais il a une très bonne carnet d'adresse carnet d'adresse en quoi et bɛ to a k'a mɛn ne o ye nin faamu en politique wa oui mini maa min kɛra premier ministre pendant 6 ans 4 ans il doit avoir une très bonne carnet d'adresse. Le plus carré des premiers ministres de l'histoire n'a pas de carnet d'adresse. Ça c'est qui? Boubou. Ah bon, d'accord. Il est le plus carré, le plus incompétent. Ça n'engage que toi. Oui, ça m'engage. Je sais d'où n'est pas un gelekou. Mbi bonne c'est mais nous kama le prétoire. Sebani keba de Youssou Zed Keita ni cɛ in nana n'a ye foli kɛ maa kana laminɛ n'a ma foli kɛ kun Georges Seydou i k'a dɔn ayiwa min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn an ka jamana maa kalannenba dɔ bɛ yen maa kodɔnnenba i k'a dɔn maa politiki kolo gɛlɛn don Georges Seydou i k'a dɔn ale kun ye tɔnsigi joona joona sabula ale y'a dɔn k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise wulikajɔ bolo kan ani hakilinaw bolo kan a mana gɛlɛya cogo o cogo Bubu Sise i k'a dɔn funankɛni don seba
baba ye wa i k'a dɔn a lakodɔnnen bɛ diɲɛ seleke naani jamana kɔnɔ président min n'o kan ka boloda san 2022 olu b'a sugandi ni k'a k'u ka wa cɛbɔ ye Jɔnni Sedu i k'a dɔn u y'o baara a n'o hakilina labɛn min ye politikitɔn ye a tɔgɔ de ko Morena Jɔnni Sedu i k'a dɔn Morena kuma min n'a sigira u ye wulikajɔ ni cɛsiri ni hakilinaw boloda jigi dalen bɛ min ka o ye kun ye Bubu Sise Jɔnni Sedu i k'a dɔn a fɔra ko Bubu Sise taara URD la galabuw karila i k'a dɔn jigiw karila sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛyara a ko i k'a dɔn jamana in kɔnɔ bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ président ɲinini masaya sɔrɔli Jɔnni Sedu i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'i seko damajira bɛɛ kɛ politikitɔn min bɛ ni maître Kasimu Tapo kun y'a sigi sen kan n'u k'a ma ko Morena sigikun wɛrɛ kun d'a la Bubu Sise kɔ olu kɔni bɛna wulikajɔ boloda ni ka hakilina bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Morena sinsin bere a n'a ka ɲɛta u b'a bɛɛ lajɛlen di Bubu Sise ma o de la u kun ye wulikajɔ boloda haraba i bɛ ka binnen ka jate bɛɛ lajɛlen minɛ yalima Morena in bɛ sigi don min yalima Bubu Sise b'a kalama wa u bɛɛ ne don a kan wa ani Kasimu Tapo u kun ye fɛn fɔ wa ɲininkali tɔmi bɛɛ Jɔnni Sedu i farala sange ka kala kɛ il a financé il n'a pas financé ne ko de qui tu te prends à partir de cet instant je t'interdis quand je parle c'est un ordre je te dis que c'est un ordre c'est pas mon problème Namu Lamine pas de commentaire merde ouais non mais tu commences à m'énerver mais je te dis que tu m'énerves ne lamɛn à partir de cet instant c'est un ordre ordre respecté. Merci. À vos ordres. Merci. À vos ordres, mon général. Merci, capitaine. Garde à vous. Po. Il fera ɲɔgɔn kan. A diyara n ye. Jɔnni Sedu. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko Kasimu Tapo n'a jɛɲɔgɔnw u bolo bɔra Karawo fɛ. Sabula i k'a dɔn kununko walima kunasini u ye ɲɔgɔn ye kɛ jɛnɛ. Kunnafoni in kɔni dara cu kan a kɛra n'a fɔ i ye ji b'u kan. Jɔnni Sedu i k'a dɔn Kasimu Tapo kɔni y'a jira k'a fɔ ale janfara nin hakilina minnu kɔni ni Bubu Sise y'a ta a minɛnw a ka minɛnw a teriw a bolola nafolo a jɔnya bɛɛ lajɛlen ka sin k'olu bila ten kwangala ka taa URD la wa politiki fana ye nin de koyi Jɔnni Sedu a bɛ k'i ɲɛna k'a fɔ fɛn dɔ bɛ o ka ɲi ma Jɔnni Sedu k'a dɔn i laban bolo bɛ bɔ Karawo fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tuma ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma événement fasiriba n'o ye mɛba ye nin y'a ka sɛbɛn ye mɛba ko mun de gɛlɛya donnen bɛ ADP Maliba kɔnɔ sabula fɛn min ye COD Cheikh Umaru Diallo ale ye jalaki bi parti président kan n'o ye Yuba Ba ani secrétaire général n'o ye Ablaye Sidibe k'a b'a fɛ k'a janfa COD bon ne bɛ COD min dɔn o ye n kɔrɔkɛ ye o ye homme d'affaires o ye jagokɛla ye o kɔni tɛ non tɛ merci ça c'est COD un jeune cadre politique compétent en commune 5. Ah oui, d'accord, ok. Alou Bakar Diallo ka COD de Kodo. Le même. Daba tungala sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye bɔliba ye COD y'o labɛn min kɛra juin kalo tile 19 min kɛra meeting ba ye meeting min n'o kɛra o kɔfɛ fɛn min ye COD yɛrɛ ye a bɔra meeting kɔfɛ ka foliw kɛ conférence de presse a ye conférence de presse min kɛ o jaabi nana kɛ fɛn minnu ye a y'o fɔ foli ni tanuni ni ka ɲɛsin jama ma jama min bɔra ni ka n'a dɛmɛ a ka meeting na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye journaliste ye n y'a dɔn olu ti tɛmɛ kuma na olu nana ɲininka gɛlɛya min bɛ ADP Maliba ka commune 5nan section kɔnɔ COD e dun ye yen ɲɛmaa ye yala ko in bi cogo di COD ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya tɛ ADP Maliba ka section kɔnɔ fo n'a kɛra président national yɛrɛ n'o ye Yuba Ba ye a n'a ka secrétaire général n'o ye Ablaye Sidibe olu ka janfa ni ɲɛngoya ka ɲɛsin Cheikh Umaru Diallo ne yɛrɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min na section lakurayali don waati min COD kun y'a laɲini k'a fɔ section ka lakuraya o tuma ninnu kɔni b'a fɛ ka COD da de bɔ parti yɛrɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la n'a ma kɛ section ɲɛmaa ye district o ka bolo fara min bɛna sigi n'o ye fédération ye a sen tɛna don o la o tuma an ka fɛɛrɛ kɛ joona an ka COD sen bɔ ko bɛɛ lajɛlen la min bɛ se k'a to an yɛrɛ k'an sago sɔrɔ ko ka k'an sago ye o dɔrɔn don sɛbɛnnikɛla ko o nana bɛnbɛn bɛɛ de kɛ ni ka janfa kɛ sigi min kun fɔra k'a fɔ fɛn min ye date ye o ka ɲini min bɛ se k'a to section 5nan ADP Maliba a bureau bi kuraya cogoya min na o baaraw ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko COD kunkolo birilen nana to u nana ka na date min fɔ COD sɔnn'o ma a sɔnnen date ma waati min n'o sera u nana ye k'a fɔ ni fɛn min ye sigi ye n'a kɛra tan cogoya la a laban fɛn min ye se ye COD bɛna sɔrɔ an dun b'a fɛ a sen ka bɔ a la
sɛbɛnnikɛla ko u nana fɔ ko fɛn min ye fangandaraki ye k'o nana kɛ kura ye bandaw ni Mɔkutari Wani ka wulili k'o kɛra sababu ye fɛn min ye sigi ye ko k'a dabila sew de k'o bɛ se ka kɛ cogo di waati min n'aw b'a fɛ k'a dabila jɛkulu wɛrɛw bɛ n'o ye ACRT olu y'u ka sigi kɛ M5 RFP olu bɔra juillet kalo tile 4 URD fana o y'a ka conférence régionale kɛ Kayi o kɛra juillet kalo tile 6 o tuma an da in bɛ se ka kɛ u taara ka t'o sigi u y'o boycotté COD bɛ filɛ min na u taara ɲɔgɔn ye kɛrɛfɛ ka taa fɛn dɔ dilan k'a f'u ye bureau kura sigi ko COD bɔra la o tuma o de kɛra janba ye COD ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sariyaw ye o sɔsɔra fɛn min ye ADP Maliba a sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔra nka a sɔsɔba ti maa wɛrɛ ye Yuba Ba ale min ye parti président ye ka taa fara parti secrétaire général kan n'o ye maître Ablaye Sidibe ninnu de farala ɲɔgɔn kan ni ka parti sariya sɔsɔ wa u y'a sɔsɔ ka maa min sigi k'u b'a fɛ ka maa min sigi COD nɔna o ye secrétaire général yɛrɛ terikɛ ye o fana ye avocat ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin de kɛlen bɛ sababu ye fɛn min ADP Maliba u ka bolofara mɛ commune 5nan na u fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ COD ko sariyaw sɔsɔra ni yɔrɔ caman ye sabula ni section sigi bi kɛ maa 100 ni maa 4 délégué sigi kɛlen bɛ k'u kɔnɔ ninnu maa dɔ wɛrɛ sɔrɔ maa 38 kɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabi ye sariya sɔsɔra ni sigi bi kɛ maa min kan ka wele kɛ k'a fɔ sigi bi kɛ o ye section ɲɛmaa o y'ale de ye ale ma sigi yamaruya di k'a fɔ sigi bi kɛ o dɔrɔn tɛ a ko fɛn min ye section ye n'a bi ti yamaruya tɛ section yɛrɛ bolo k'a fɔ a b'a yɛrɛ ti bureau national de kan ka lajɛ kɛ n'o ye congrès de b'a fɔ ni section in ka ti o tuma section tɛ se k'a yɛrɛ ti nin bɛɛ lajɛlen ye sariya minnu sɔsɔra Yuba Ba ani Ablaye Sidibe fɛ walasa Cheikh Umaru Diallo a sen bɛ se ka bɔ ADP Maliba yɛrɛ la pewu commune 5nan na cogo min kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ événement kɔnɔ a ka bi bɔli la jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Dabatumara naam i bolo don Joati Sedu ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lumière koro karaw olu de bi ɲɔgɔn gɛn yɔrɔ dɔn Joati Sedu k'a dɔn politique janfa n'a juguya ti ban ni min jɔnna a niyɔrɔ la ka ban Joati Sedu k'a dɔn o bi kɛ ayiwa farama ye sɛbɛnnikɛla ko an bi donni minɛ i ko bi cɛbilen daramɛ ɲɔrɔnkaw ka cɛbilen daramɛ i k'a dɔn n'a ma sabali i k'a dɔn juguya min dalen don a fɛ ka Choguel Mayiga sɛgɛrɛ a laban a n'a ka kɛ ngɔyɔ kunama ye Joati Sedu k'a dɔn ayiwa min ye cɛbilen daramɛ ye n kɔrɔkɛ don n burankɛ don o n'a ta o ta politique juguya n'o don n'a da an n'o sɛbɛkɔrɔ lakali a ko an bi donni minɛ ko bi cɛ kelen min kɔni kelen bɛ ka farikura da ni ka juguya yɛrɛ ta ni ka ɲɛsin Choguel ko kala Mayiga ma ale don a bɛrɛ ta nin don o waati Joati Sedu k'a dɔn i bolo bɔra fɛn in na a ti san bɔ a dumanden n'a bara dumanden a bɛɛ lajɛlen b'i kɔrɔ n'i ye wulikajɔw ni gɛlɛyaw bolo da sisan bɛɛ lajɛlen n'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ e bolo boli min kɛra la kɔsɛ in na i k'a dɔn o gɛlɛya don sɛbɛnnikɛla ko ni maa min bɛ cɛbilen daramɛ dɔn tuma o tuma ni gɛlɛya kɔni b'ale da la walima a bolo samana ka bɔ fanga na a ka nanini ni juguya o de bɛ barika min ye Ibrahim Boubacar Keita ye o k'a wele o de kɛra sababu ye IBK yɛrɛ ma o ka lafiya sɔrɔ n'o tɛ a y'i ɲi genge IBK la Joati Sedu k'a dɔn su man di tile man di don o don kuma kura an dor'o la Joati Sedu k'a dɔn IBK yɛrɛ ni cɛ min di bɛɛ diɲɛ na awa ni Ala ka hinɛ na n'o ye Soumaïla Cissé i labanna ka taa kɛ o ka directeur de campagne ye Joati Sedu o b'a jira k'a fɔ cɛbilen daramɛ maa min don a bi fini min kɔnɔ a bi duloki min kɔnɔ o donnen don Joati Sedu k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko coup d'état kɛra a kɛra k'a sɔrɔ e dun ye ministre ye i ye waati jan kɛ faamaya in na Joati Sedu k'a dɔn cɛbilen daramɛ maa m'a kumakan mɛn sabula kabini don min a welela a kɛra n'a fɔ i ye jisuma bɔ a kan Joati Sedu coup d'état kɛlen cɛbilen daramɛ ma kuma sabula furumuso welela k'o kɛ ministre ye bandaw ka waati na maa m'a kumakan mɛn Joati Sedu k'a dɔn sisan i k'a dɔn cɛbilen y'a dɔn ale bolo t'a la muso tɛ bilen den de ye ale yɛrɛ to a ti fɔ a kɔni kɛ bɛ ka mankan wuli mankan min barika ka bɔ dabalijugu tigɛlen don Joati Sedu k'a dɔn parti politique ɲɛmaa minnu bɛ yen a bara k'olu su k'olu nɛgɛ bɛɛ lajɛlen ka hi kɛ a bɔ i k'a dɔn Choguel ko kala Mayiga kan Yaya Sangare o min kumana o ye chargé de communication ye Adema na o y'a jira k'a fɔ malidenw i k'a dɔn olu wajibiyalen tɛ i k'a dɔn cɛmancɛ fanga i k'a dɔn ka o dɛmɛ wajibi dun don sabula cɛmancɛ fanga in ma ja kalo 9 ni maa min b'a dɔn k'a fɔ se b'i ye dabali b'i bolo fɛɛrɛ b'i bolo kalo 9 ye mun ye hadamadenya kɔnɔ Joati Sedu t'i labɛn nka cɛbilen daramɛ ka kumaw a n'a ka gɛlɛyaw i k'a dɔn a barika bonyana bɛ fo k'a fɔ k'a to ten a ko min ye Ibrahim Boubacar Keita ye n'i hakili b'a la o ka avion sanko kuma o ka waridunko kuma cɛbilen ye kuma fɔ nin ko in na diɲɛ na nka kabini bɛ k'a ko a ma i kɛra ministre ye n bɛ ku
a y'a dadi a ma kɛ ɲɛna machine à calculer tun b'a bolo a y'o bila a ma kɛ ɲɛna k'i dadiya moi je me rappelle Cɛbilen delila ka article dɔ sɛbɛn ala kama a ye sabali sa ko madame Bose kɛra nin ka journal ye sa Cɛbilen Dramé delila ka kuma IBK ye taama minnu kɛ farafinna Europe Asie a wari kasabi a wari bi bɛn min ma bon c'est-à-dire les gens oublient vite mais depuis a donna gouvernement in na il n'en a pas parlé a ye Sumala yɛrɛ janba o parce que Sumala n'a kun bɛ adamaden bɛ se ka to tan cogo di comment se fait-il que un individu peut être comme ça dans un pays politique tɛ ya non mais o tɛ politique nin kɔni ye ko wɛrɛ de ye sen bɔ fɛn bɛɛ la dɛ non o ye ministre a bɛɛ bi bɔ a la aw ka se ka Maliko tɛ wa Maliko bandaw ko de do sa awɔ bandaw ko do an tɛ n kɛra o ye mais Kadiatou kun ye bandaw ka maaden ye a bi bɔ non mais le problème c'est simple c'est-à-dire que le nouveau gouvernement là n'u y'a dɔn k'a fɔ an ni karisa ti ɲɛ walima an sigalen don karisa la n'an nana baara kɛ a bɛ n'an janfa i b'o bɔ a la ce n'est que 9 mois oui mais soyons sérieux non maa min bɛ n'i labala il y a pas le temps d'apprentissage Cɛbilen Dramé pas de temps de rodage a kɛra ministre ye fo k'a fɔ a bɔra an delila ka si tigɛ a la ayi an y'a tɔgɔ fɔ yan an y'a to a min fɔ o y'a to au contraire an y'a dɛmɛ a ka baara la k'a fɔ a bɛ se an y'o kɛ mais n'an y'o kɛ don min a bɛ kangari da Bilal Asheriff ye an y'a fɔ yan k'a tanu kosɛbɛ bon n'i bɔra a la mais tais-toi un peu laisse les gens travailler au moins 9 mois e de ye IBK ka jogo fɔ an ye hali a ye voyage minnu kɛ wari min bɛ don a la avion bɛ essence min jeni e Cɛbilen da de y'o fɔ an ye yan mais kaba donna wari suɲɛ ma dabila ale ma fɛn fɔ bilen e ma fɛn fɔ bilen sisan e bɛna mun fɔ an ye k'an b'o faamu a ka gɛlɛn han wa n'a nin bɛɛ ye kelen jɔnni Bɛdi Dramé fa kelen ba fu gɔntɔ a bɛɛ kelen ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lumière kɔnɔ n'i ma don ɲɛnama gasi la a bɛɛ kelen n'u ma sabali ɲɔgɔn sedu ne ka puissance ye min ye i b'a dɔn moi mon problème c'est que tu as une mémoire de o ye le radar ye o yɛrɛ de ɲɛma don sɛbɛnnikɛla ko société ɲaare fura ale kɔni donna n'u ni ɲɔgɔn cɛ o taara tada bɔgɔ jeni kan ko in gwɛlɛyara kosɛbɛ sariyatigiw u ye Alu Tarawele minɛ ni ka taa datugu kasobonba la sɛbɛnnikɛla ko i jɔ Alu le radar sigi mais ça je savais pas a bɛ kasobonba la o a ye mun kɛ ani ɲaare fura de bilara ɲɔgɔn na Allah sɛbɛnnikɛla ko ne kun t'a fɛ a ko ka se nin ma o Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko sitana na kuma don a ko fɛn min ye Mali journalistes minnu bɛ sɛbɛnni kɛ olu ka ɲɛma association éditeur de presse o ɲɛma de ye Ba Sidiki Ture ye Ba Sidiki Ture yɛrɛ de ye sɛbɛnni kɛ a ko fɛn min ye Alu Tarawele ye Alu Ture ye nin waati in na a bɛ yɔrɔ min na o de ye kasobonba ye u taara minɛ ni k'a datugu sabula fɛn min ye société ɲaare fura ɲɛma ale de ye plainte k'a kan sɛbɛnnikɛla ko jalaki minnu binnen b'a kan o de ye k'a fɔ a ye dantɛmɛwale kɛ sabula sangani sɔnizɔ a bɛ to ka ale de wele ni k'a ɲininka fɛnw na n'i y'a mɛn tubabukan na chantage ani harcèlement o ye bagabagali ye sɛbɛnnikɛla ko a ko bagabagali min n'a y'o ta k'ale sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ kibaruyaw b'a bolo n'i m'a kɛ tan n b'a kɛ tan a ko fɛn min y'o jalaki ye ale taar'o plainte de don tribunal la sɛbɛnnikɛla ko a ko Alu kɔni a lamɛnna fɔlɔ juge fɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ chantage min bɛ fɔ prévu t'o la o tuma a ka segin so nka fɛn min ye juin kalo tile 28 ye fɛn min ye procureur ye prévu dɔw dira ale ma ale kɔni ale ma maa tɔw wele bilen koyi o yɔrɔnin bɛɛ a sina ka papier de sɛbɛn k'a fɔ Alu o tuma e ka t'i hakili sigi kasobonba la mandat dara kan sɛbɛnnikɛla ko Ala k'an kisi a ma fɛn min ye Alu Ture ye Alu Ture kɔni a minɛna nin cogoya in de la ni ka taa datugu kasobonba la a donnen k'a daminɛ bureau de fiche la commandant Sidibe fɛ yen ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Babu ka da la a k'u y'a telu k'a telu fɔ premier cabinet la hawla wala quwwata illa billah buru fiyɛra yen kɔni n'i donna ye o ye ni diɲɛ faralen i bɛ san 100 kɛ sa i tɛ kɛnɛmala ye ale de y'a ta ɲɛ joli Vieux Blé ja kɛra waraba sigilen sa koyi wara tun bɛ dɛ Vieux Blé wara Ala k'an bɛɛ kisi a ma amina a ti ɲɛ dɛ fo bɛɛ ka taa nɛnɛ de kelen kelen Ayisa kana bɛɛ kanu ni anw de deli k'i kɔfɛ k'i bɔ i b'o kisi a ma cogo di maa sigi ten
sɛbɛnnikɛla ko a ko alu b'a ye sabula ni ko kɔni donna kunnafoni dina ani baarakɛla ni ɲɔgɔn sabula aw si ka sɔrɔ t'a la aw si ka ɲɛta t'a la Basiriki Ture a ko fɛn min ye kunnafoni dilaw fana ye u b'u ka baara kɛ jɛlenya de la k'a fɔ maa bi b'u ka k'u bagabaga ni k'u lasira u man ka sɔn o fana ma ale ti diɲɛ n'o ye nka min bi ɲini o de ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn na an ka kɛ cɛ kelen min bɛ se k'a to ko in yɛrɛ gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min an balimakɛ n'o ye Alu Ture ye ne yɛrɛ dɔgɔnin don a layɛni ko in ka ban Alu ka taa a ka so ko in banni journaliste Seydou ko in banni wallahi n'a sɔrɔla Ɲare Fura de plainte déposé a bɛ plainte wuli bi a b'a wuli e ma kuma in mɛn yan si c'est vrai que a minɛna Ɲare Fura de kɛra sababu ye k'a minɛna plainte Ɲare Fura b'a ka plainte wuli bi a bɛ retraite plainte a b'a retraite kɛ sisan o t'a bɔlen ye dɛ parce que hali n'i ye retraite kɛ fo procureur ka sɔn de il faut aller voir le procureur aussi hein bon aw minnu ye maa kɛ aw ka taa procureur fɛ yen ne un procureur jamais jamais n'a dimina a b'a fɔ outrage à ma e ka ko la ko k'an ka fara ɲɔgɔn kan ne ko ka taa min ko procureur fɛ yen ko ne ma kalan ne to ka mɛn ko procureur ti bamanankan mɛn ne tɛ taa u y'a datu la k'a da jaba la ko wa ne tɛ taa koyi n tɛ taa procureur fɛ yen n tɛ taa deli la i mana taa procureur fɛ ka t'o deli Ɲare Fura maa hakilima Ɲare Fura maa sabalilen saa mana degun a bɛ kini kɛ nin ko in ye dɔɔnin mɛn a la kabini a ma se nin ma nka a bɛ Fura de deli là qui tu n'as pas besoin de connaître tout le monde travaille seulement mon frère est-ce qu'il est Ɲare Fura même c'est Ɲare Show journaliste Seydou Ɲare Fura maa sabali wa ale ye maa min ye i mana taa fɔ a ye sisan Ɲare Fura sa Ɲare Fura nin y'an teri de n baarakɛɲɔgɔn don yafa ma a bɛ se ka ɲɛji bɔ ten ko a kasi ka teli bon i y'a n'o tigi dimina ka se nin yɔrɔ la se k'a dama tɛmɛna a dama tɛmɛna o tuma Ɲare Fura an bɛ yafa deli ale de bɛ wuli sa an bɛ yafa deli ka taa yafa deli procureur fɛ pour que an dɔɔni ka se ka bila yafa deli Ɲare Fura fɛ o tuma Ɲare Fura ka taa yafa deli procureur fɛ t'o la n bala cogo bɛ di journaliste Seydou ne bɛ n kele ku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la preuve sɛbɛnni kɛba a tɔ Allah Bojalakaw ka ko mana wuli ka ban an k'an yɛrɛ sɔrɔ Marambo tɛ fɛ kɔni non c'est sérieux a dun tɛ nin bɛɛ kɛ katikaw ka ko la journaliste Seydou la preuve Nanpa Kɔnɛ nin y'a ka fasiri ye journaliste Seydou i k'a dɔn foroba cakɛda de tiɲɛ ye i k'a dɔn ko maa b'i sago k'a la Usumani Babalayi Dawu journaliste Seydou i k'a dɔn ko n'a kuma sera sa i k'a dɔn o bi kɛ conseil malien des chargeurs i b'a fɔ a sigira ale de kama Bafa ani Kilecɛ journaliste Seydou i k'a dɔn a bɛ ni ka san joli bɔ conseil malien des chargeurs a bureau falen kun kan ka kɛ Usumani Babalayi a ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ i k'a dɔn k'o ka birisi barasa nka kɔsɛn in na ministre kura min nana journaliste Seydou k'a dɔn ni dalu jɔnjɔn nana ministère de mine tɛ de non voilà journaliste Seydou ministre muso in madame Danbɛlɛ i k'a dɔn a nanen file fiyɛ a ko nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn in na jamana kɔnɔ conseil malien des chargeurs ni ɲɔgɔn na cakɛdaba min ɲɔngirilen don a sisabara kan ala ni sɛbɛnfuraw ɲaamine ani sarakisɛw ɲaamine a voté ko la wa san joli joli Babalayi a kelen dan bɛ nin ko in kan a b'a nɛmu cogo min a b'a nɛmu i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ o ka boloda sabula min ye a élection consulaire ye a bɛna daminɛ journaliste Seydou k'a dɔn foyi tɛ se k'a kunjɛ bilen ala yɛrɛ kelen kɔ sabula sarakisɛ minnu ɲaaminen bɛ a y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a woloma k'a fɛfɛfɛ ka bɔ ɲɔgɔn na Babalayi Dawu a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ waati dafaraw sabula jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen minnu kɔni bɛ baara caman kɛ min ye minɛndonni ye jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan olu ka jɛkuluba olu ka ɲɛmaa dɔ n'u bolen b'a nɔfɛ Babalayi Dawu a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ baara banna sɛbɛnnikɛla ko min ye gouvernement ye gouvernement bɛna wuli ka jɔ kɛ joona sabula a min ye juin kalo tile 25 ye décret taara décret min n'o bɛ wuli ka jɔw ani yɛlɛma bolo kuraw boloda journaliste Seydou o kɔrɔ de a tɛ mɛn bilen i k'a dɔn voté kura bɛna boloda i k'a dɔn transport des infrastructures ministère ale de y'o ɲɛmaaso ye décret kabini décret kalo tile 29 san 1999 o min kelen bɛ ka ɲaami ni gɛlɛya don conseil malien chargeur la journaliste Seydou k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana min ye ayiwa wulikajɔw ni hakilina kuraw o daminɛna sɛbɛnnikɛla ko Babalayi Dawu i k'a dɔn ayiwa conseil malien des chargeurs tiɲɛ tɛ journaliste Seydou k'a dɔn foroba ca don janko maa min kelen bɛ k'a kɛ balo ye k'a k'i yɛrɛ sago ye kuma t'a ni maa cɛ a kelen bɛ don a kelen bɛ bɔ a péribu kɔnɔ a ka bi bɔli la dama tuma ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Mali Tribune Abdramane Dan Bandere kan n'a ti mɛn ala ni nafolo dunko juguya la a ko i bolokuru fɛn min ye Buguni o maire ye kelen ale b'a ɲɛfɛ la hawla
sɛbɛnnikɛla ko a ko Buguninkaw ka mairie fɛn min y'u ka mairie ye ale de ye mairie pɔcɔ ni k'a nafolo k'a dunko juguya a n'a jɛɲɔgɔnw sɛbɛnnikɛla ko vérificateur général yɛrɛ de taara i bolo da ko yɛrɛ tiɲɛ kan gaki k'a ta san 2017 ka n'a bila 2019 la a ko fɛn min ye nafolo marakojuguya ye sefa wari miliyɔn 200 ani miliyɔn 5 n'a kunkanfɛ o de ɲɛma tununa sɛbɛnnikɛla ko sabula u kun kan ka baara min kɛ n'o bi kɛ sababu ye jamana ka sɔrɔ kɛ u ye nin bere kumaniya ala ni danna juguya ani filamɛru sɛbɛnnikɛla ko a lajɛ fɛn minnu bi sɔrɔ dossier d'appel d'offre min bɛ ni nafolo bi don a la o wari dɔw bɛ minnu bi t'u jɔ miliyɔn ganfɛnna u y'o dasi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ pénalité u y'o dasi n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye école maître dɔw bɛ yen olu ka sara wari Buguni yɛrɛ commune kɔnɔ miliyɔn 126 o fana ɲɛma tununa sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye dugukolo dɔw bɛ yen nɔ n'o bɔra yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sigi minnu ka kɛ jamana kun kan ka sɔrɔ ko la miliyɔn dana kunkanfɛ o fana tununa sɛbɛnnikɛla ko nin n'a damanda de falen bɛ ɲɔgɔn kan fo ka taa se sefa wari miliyɔn 200 ani miliyɔn 5 ma a ka dununa Buguni mairie pôle économique et financier dossier talen bɛ ni ka da o ɲɛkɔrɔ maa kura min dalen bɛ ka bila Mamadu Kasoge nɔ la y'a dɔn Kasoge kɔni tɛna fɔ programme ma ko a dabila o sabula fɛn min ye ko yɛrɛ ye ale diminen b'a la sɛbɛnnikɛla ko siga t'a la don n'a nataw la fɛn min ye Buguni mairie a yɛrɛ a bɛna ka n'i yɛrɛ ye bɔgɔ jɛnden sanfɛ n'ala ma jan kɛ kasobonba kɔni o bi dunanden sɔrɔ sabula a ye nin dantɛmɛko damanda min kɛ a ka ca fɛn wɛrɛw bɛ yen vérificateur bolo ma da minnu kan pôle économique et financier n'u y'u ka service d'enquête n'u taara renseignement ani sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko an bɛ don min ko bi Buguni waati dɔ sera sa Buguni sɔrɔ ka Buguninkadenw nafa sabula nin ye dugu belebeleba ye dugukɔrɔba don jamana yɛrɛ dɔw bɛ yen olu ka sara wari Buguni yɛrɛ commune kɔnɔ miliyɔn 126 o fana ɲɛma tununa sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye dugukolo dɔw bɛ yen n'o bɔra yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sigi minnu ka kɛ jamana kun kan ka sɔrɔ ko la miliyɔn dana kunkanfɛ o fana tununa sɛbɛnnikɛla ko nin n'a damanda de falen bɛ ɲɔgɔn kan fo ka taa se sefa wari miliyɔn 200 ani miliyɔn 5 ma a ka dununa Buguni mairie pôle économique et financier dossier talen bɛ ni ka da o ɲɛkɔrɔ maa kura min dalen bɛ ka bila Mamadu Kasoge nɔ la y'a dɔn Kasoge kɔni tɛna fɔ programme ma ko a dabila o sabula fɛn min ye ko yɛrɛ ye ale diminen b'a la sɛbɛnnikɛla ko siga t'a la don n'a nataw la fɛn min ye Buguni mairie a yɛrɛ a bɛna ka n'i yɛrɛ ye bɔgɔ jɛnden sanfɛ n'ala ma jan kɛ kasobonba kɔni o bi dunanden sɔrɔ sabula a ye nin dantɛmɛko damanda min kɛ a ka ca fɛn wɛrɛw bɛ yen vérificateur bolo ma da minnu kan pôle économique et financier n'u y'u ka service d'enquête n'u taara renseignement ani sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko an bɛ don min ko bi Buguni waati dɔ sera sa Buguni sɔrɔ ka Buguninkadenw nafa sabula nin ye dugu belebeleba ye dugukɔrɔba don jamana yɛrɛ ka nafaba b'a la wa sigidadenw olu kan ka lafiya sira fɛn o fɛn don banki wariko la Mali ye dɔ sɔrɔ i y'a dɔn banki min ye waribon ye Jɔli Sodi k'a dɔn a wari tɛ mankan fɛ banki min ni a tɛntɛliw mana ni bɛn kɛra kan hali k'a fɔ an ka sugandelikɛw ma ko ye kabini n'a fɔra woroduguyanfan in fɛ banki min n'a bɛ farafinna banki bɛɛ ɲɛ Jɔli Sodi bɛɛ lajɛlen bɛnnen a ka hali banki wɛrɛw bɛɛ ko BDM SA o don dɛ labɛn wa classement BDM première des banques de l'Afrique de l'Ouest 1000 milliards de francs CFA deuxième mina ni yo kana kɔrɔtɔ deuxième e bɛ min nɔfɛ n'o fɔ mina Jɔli Sodi bankiw ka banki sɔrɔ banki yiriwa banki ɲɛta banki a fɔ BDM SA Jɔli Sodi i k'a dɔn ayiwa min ye juin kalo tile 23 ye video conférence min kɛra Londres jamana na banque africaine de développement olu ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ Jɔli Sodi k'a dɔn bɛn kɛra ka banki bolo fɛn o fɛn n'a bɛ farafinna woroduguyanfan in fɛ Jɔli Sodi u b'a pɔtɔ k'a lajɛ kelen kelen u baara kɛcogo wari minɛcogo wari tilacogo juru doncogo bɛɛ la bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ ko BDM SA ale de kɛra fɔlɔ ye nin bɛna ka san sabanan ye ka tugu ɲɔgɔn kan Jɔli Sodi k'a dɔn BDM a t'a tila ani banki cɛ jamana ta ani wɔɔrɔ banki fɛn o fɛn b'olu kɔnɔ olu de ka ɲɔgɔn da don sɛbɛnnikɛla ko Jɔli Sodi an bɛ don min na ko bi nin ye tɔgɔ dumanba ye Mali ma nin kan ka Mali nisɔndiya sabula gɛlɛya dama min bi ɲɛta banki a fɔ BDM SA Jɔli Sodi i k'a dɔn ayiwa min ye juin kalo tile 23 ye video conférence min kɛra Londres jamana na banque africaine de développement olu ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ Jɔli Sodi k'a dɔn bɛn kɛra ka banki bolo fɛn o fɛn n'a bɛ farafinna woroduguyanfan in fɛ
journaliste se do ba pocho ka lajɛ kelen u baara kɛcogo wari minɛcogo wari tilacogo juru doncogo bɛɛ la bɛɛ lajɛlen bɛnna k'a fɔ ko BDM SA ale de kɛra fɔlɔ ye nin bɛna ka san sabanan ye ka tugu ɲɔgɔn nga journaliste de k'a dɔn BDM a t'a tila ani banque cɛ jamana ta ani wɔɔrɔ banque fɛn fɛn b'olu kɔnɔ olu de ka ɲɔgɔn da don sɛbɛnnikɛla ko journaliste do an bɛ donni minɛ ko bi nin ye tɔgɔ dumanba ye Mali ma nin ka ka Mali nisɔndiya sabula gɛlɛya dama min bi jamana in kɔnɔ n'a fɔra an ka banque sera ka wuli ka jɔ boloda ka banque wɛrɛ se ka fara banque k'a yɛrɛ Mali farafinna fan o fan o fɔlɔla dafe la ka banque bila min nana ta o kɔfɛ Siribe a y'a se kɛ o bɔra yen nin denmisɛnnin jeni a tɛgɛ koko ɲuman u y'a dilan ka ɲɛ ale nana ta 1000 milliards n k'o mɛn banque ko la fo ka n ngolo wuli attention ɲinɛna BNDA quoi Aïssa an ma banque caman bɛ yen BNDA bɛ yen Banque of Africa bɛ yen mais a fɔra ko BDM non kana kɛ banque caman bɛ yen dɛ BNDA c'est la meilleure banque oui Sénégalais ka banque en termes de rapidité en termes de stabilité en termes d'innovation bravo la BNDA voilà la Banque Atlantique bravo la Banque Atlantique yɔrɔ bi banque damadɔ do Bamakɔ yan Kɔnɔbani Banque Atlantique bi ka juru don saliba in na miliyɔn 4 u b'o kɛ kalo kelen u b'o kɛ i tɛ fɛn sara u b'o kɛ miliyɔn 500 san 15 Banque Atlantique b'o kɛ wa kɛ ya u b'i kunbɛn ni bonya ye Allah Touré bɛ yen Touré le directeur adjoint oui Touré c'est mon petit frère Touré mon ami bon Touré c'est mon ami Soribe la reine la diamant noire oui mina woro bɔ Umu Fane naam i bolo don woro bɔra de très bien i bolo don kɔɲɔ dɔgɔdalen don o tuma min marifa mugu wuli ayi marifa mugu janfa la dɔnnikɛlaw fɛ yen marifa mugu wulili kaninga la n'i y'o don mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn n'i ye marifa mugu wuli dɔrɔn o ye janfa donnen ko la naam i bolo don dama tɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Mali Tribune parce que ba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye u ko an ka taa si ale bɛ san yɛrɛ o sɛbɛn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin jɛkulu in ye nin bademaw ni sinjimaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ala ni réseaux sociaux sabu ye groupe WhatsApp de sigi ni ka kuma kan silaka minnu n'o ye Boyitelakaw ye minnu bɛ Buwake Kucala Dandereso Cɛrɛ Duna Majana Kinparana Tinɛni ani Bamako ka taa fara caman nin bɛɛ lajɛlen ye wuli ka de kɛ fɛn min ye ɲɔgɔn ye ba ye ni ka t'o kɛ a ko n'i ye dugu in yɛrɛ ta k'a lajɛ fɛn min ye si yɛrɛ a marabolo ye commune ye fɛn min ye dugu 11 o de b'a kɔnɔ maa 10,7 bɔɲɔngo o balolen bɛ Sarigala ko dugutigi o ye Binɔ Boyite ye yen dugutigilaka o de bɛ olu bolo nka n'i y'u ta k'u lajɛ u ka bolofara de ka ca u ka balimaw ka ca u ka si sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ko n'a bi ɲɛ i b'a sɔrɔ maa dɔ de ye wuli ka kɛ sabula fara ɲɔgɔn kan o de ye hinɛ ye a ko jama bɛ yɔrɔ min maɲinɛ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Boyitela a jamu bi yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan nka u dɔrɔn tɛ koyi sabula fɛn min ye jamana yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ marabolo kɔnɔ lajɛlen yera kɛnɛ kan k'a daminɛ sous-préfet la ka n'a bila maire la ani commandant de cercle nin bɛɛ lajɛlen ye bonya kɛ fɛn min ye u baden minnu bɛ yen n'o y'u sigiɲɔgɔnw ye n'o ye jamu wɛrɛw ye olu bɛɛ lajɛlen faral'u kan i n'a fɔ Dandelakaw ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'u n'olu ye baden ye n'u bɛ sigi kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuma caman fɔra taabolo caman fɔra wa fɛn min ye sigibaden o bɛna kɛ sabu fɛn min ye lajɛba ye u bɛn'o kɛ n'o ye première édition ye o baaraw bɛɛ lajɛlen olu bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye si yɛrɛ ka ɲɛtaa ye o kumaw fɔra wulikajɔ minnu kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔsoko la sirako la ani kalanko la o kɛra fɛn min ye tɔn in a denmisɛnw ka hami ye wa u dara maakɔrɔw ɲɛkɔrɔ u jɛna n'o ye sɛbɛnnikɛla ko dugu wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye Kotelakaw ye Dante furusira ani balimasira de b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ani siya wɛrɛw o tuma fɛn min ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye sabula i ni maa o maa ye san dankɛ sigila ka ban aw kɛra kelen ye o tuma an bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ye min bɛ se k'a to sigida ɲɛtaa ka sabati bɛnkɛrɛw fɛnɛ kan sous-préfet n'o ye Yusufu Konate n'o bi kɛ a ko a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye sigida ye k'a ɲɛtaa sabati foli ni tanuni kɛrɛnkɛrɛnyana o bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnw ma n'o ye jeunesse ye olu minnu ye wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan kuma ɲɛna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali Tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la n y'a faamu sisan
journaliste Seydou men kele ku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma Seydou k'a dɔn sɛbɛnni kɛ b'a a tɔ a de ko BS Jara BS Jara ko tile na i k'a dɔn gɛlɛya min b'an ka finitigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmaw u b'a fɛ k'i journaliste Seydou k'a dɔn WhatsApp n'a ɲɔgɔnnaw i k'a dɔn Seware i b'a ye k'a fɔ gardi dɔw bɛ journaliste Seydou k'a dɔn polisikɛ dɔw taar'o fanani banani nin ko in jɛ ka jugu kosɛbɛ ayiwa an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra lakanabaw yɛrɛ da nin bɛ taa du cɛ a ka gɛlɛyara fo k'a fɔ a ka to ten journaliste Seydou k'a dɔn ɲɛmaw u ye wulikajɔ bolo da journaliste Seydou k'a dɔn awa gardi fɛn o fɛn bɛɛ n'u yera nin ko in na u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'u datugu ka yɛrɛ de ka bɔ awa fini bɔra Bamakɔ de nka a ko taara juguya Seware ani Kayikaw fɛ yen journaliste Seydou sabula i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ni min donn'u ni ɲɔgɔn cɛ garde nationale cɛdenw i b'a ye k'a fɔ min ye Moti ye journaliste Seware u taara bɛn polisikɛ dɔ b'a ka baara la kɛnɛ na journaliste Seydou k'a dɔn u ye polisikɛ in sɛbɛn kɔrɔ lajaba o ma da o ma fanani banani ni kumajugu in tamasiyɛn ɲuman ye o don kelen Kayikaw fɛ nin ko kelen kɛra yen a ko mun nana ni nin bɛɛ ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko yɛrɛ ta k'a lajɛ a jubaju bɔra fo Bamakɔ yan Sotibakaw fɛ yen i k'a dɔn polisi minnu bɛ yen n'o ye 16e ye olu kɔni tora salo la journaliste Seydou ka taa ayiwa kamalen de jɔlen sɔrɔ i k'a dɔn u y'a ɲininka ayiwa kuma bala n'u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn a ko polisiw ma ko yalima olu ta ye mun ye i k'a dɔn a na kɛ a fana dusu bɔlen don a jamana minnu bɛ patrouille la a ye nani jugu ni fɛnw kɛ polisiw kɔrɔ tuma min a nana dɔn de k'a fɔ ko garde don sɛbɛnnikɛla ko i minɛna yɔrɔ min polisiw y'i ɲininka kabini o yɔrɔ la n'i ko e ye garde ye walima i bɛ nin yɔrɔ in na journaliste Seydou k'a dɔn n'u y'u tugu o bɛɛ ka sɔrɔ ka nin k'i la maa bɛ se k'a fɔ k'u jalakira nka e ɲininka journaliste Seydou k'a dɔn i m'a fɔ n ye nin ye i ma foyi fɔ ka tila k'a kɛ kuma jugu ni nani ye o de nana ni gɛlɛyaw ni ɲɔgɔn cɛ awa lakalibaa ka fɔ la o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn gɛlɛya nana don ni ɲɔgɔn cɛ a selen polisi la sa u ka sɔrɔ ka ko ɲɛdɔn nka kunnafoni kɔni bɔra ka bin sabula DIRPA n'o ye ayiwa armée ka kunnafoni di siraw ye o y'a jira k'a fɔ min kɔni ye chef d'état-major général des armées ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan nin faamu baliya min donna finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o gardiw ni polisiw ye waasa kuma in dala ka sa ko ɲɛ ka se ka sɔrɔ journaliste Seydou k'a dɔn ayiwa Sotiba o commissaire min bɛ yen u y'o wuli journaliste Seydou k'a dɔn ko nin wulila min ye ayiwa Kayi ani Seware min ye ayiwa finitigilaka minnu ni o ye gardiw ye olu minnu sɔrɔ la n'u ye mɔgɔw lajaba olu kɔni minɛna u bi ka na sigi kelen don ka kiiri don de kɔnɔ kiiri in kɔni caman kɔni y'a jira k'a fɔ ni Ala ma far'u kan u bɛ sɔn ka fini yɛrɛ de b'u kan na sabula ko in kɔni a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten ngosibaliya i k'a dɔn armée kɔnɔ o man kan n bɛ n ta juru sara armée kɔnɔ n'a bɛɛ kɛra o ye o ti bɛn nin kun ye sɛbɛn ye BS Jara ka sɛbɛn don an ye min bɔ la sentinelle kɔnɔ a ka bi bɔli la e k'u donna kaso la ka ban a k'u minɛnen kɔni don o kiiri de bɛna kɛ ayi ni sɔrɔdasiw y'i minɛ kɔni u b'i don kaso de la bon ni donnen don kaso la voilà donc ça c'est la prison militaire bon kiiri bɛna kɛ bon o de ka jugu ni kiiri kɛra sisan n'a fɔra ko a yɛrɛ ka f'u jo t'a la u bɛ sɔn k'u déshabiller u kan'o k'a la dɛ. Écoute, nous sommes dans un pays. Écoute, non, il faut pas. Seydou, reste derrière moi. Journaliste est mieux voir. Ne donne pas ton avis sur ces trucs-là. Non, laisse à tout coup juger. Nous, Jota là. Et alors, ou bien ni min Jota là, ni police ou Jota là, ou le gendarme ou Jota là. Il peut déshabiller. C'est-à-dire qu'au début, Diamana est enflammé, quoi. Avec vos histoires de cow-boy, de n'importe quoi. Merde, ouais. La réconciliation. Tu m'énerves. Je cherche la réconciliation. La réconciliation ne doit pas se faire dans l'acharnement. C'est vrai. Ne doit pas se faire dans l'injustice. C'est vrai. Ne doit pas se faire sur... Et reste derrière moi. Journaliste est mieux voir. Ne donne pas ton avis sur ces trucs-là. Non, laisse à tout coup juger. Nous, Jota là, ou bien déshabiller. Et alors, ou bien ni min Jota là, ni police ou Jota là, ou le gendarme ou Jota là. Il peut déshabiller. C'est-à-dire qu'au début, Diamana est enflammé, quoi. Avec vos histoires de cow-boy, de n'importe quoi. Merde, ouais. La réconciliation. Tu m'énerves. Je cherche la réconciliation. La réconciliation ne doit pas se faire dans l'acharnement. C'est vrai. Ne doit pas se faire dans l'injustice. C'est vrai. Ne doit pas se faire sur